Duniya seleke naani kɛnɛyasoba n'o ye Etiopikaw ka den ye Tedros Adhanom Ghebreyesus y'a fɔ bi ko bana juguba min bɔlen don sisan n'a bɛ wele ko variole du singe n'o ye sula ka ɲɔni ye. O bana min bɛ jamana 70 ɲɔgɔnna la kɛra ko ye ɲɛsin kan ka kɛ min ma teliya la. N y'a laɲini ka sula ka ɲɔni n'o ye variole du singe ye kɛ jɔrɔnankoba ye duniya jamanaw ka kɛnɛya sira kan. A ye nin fɔ kuma lase dɔ senfɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. A y'a fɔ ko bana in fanga ka bon farajɛ jamanaw de kan n'o ye Europe ye. Dr Tedros ko an filɛ waati min na bana ni fanga ka bon cɛ minnu bɛ jɛ u cɛ ɲɔgɔn fɛ kurusijala ko sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ kamalen caman tigɛ. O kɔrɔ ye k'a bɛ se k'a lajɔ ni taabolo ɲumanw ye. Jamana bɛ kan ka baara kɛ n'u ka sigida cɛw ye minnu bɛ jɛ u cɛ ɲɔgɔn fɛ walasa k'u dɛmɛ kunnafoni ni taabolo minnu bɛ mɔgɔ kisi ka bɔ bana nin ma, k'u ka hakɛw lakana ani k'u ka hɔrɔnya tanga ka bɔ lanjaba ma. Tedros ye nin fɔ. A y'a fɔ fɛnɛ ko kɛrɛfɛdɛn o ni ɲɛnabɔli n'o ye wolomali ye k'o bɛ se ka juguya ni banakisɛ sugu bɛɛ ye. An bɛ don min na ko bi sula ka ɲɔni banabaatɔ ka ca ni maa 16 ye duniya kɔnɔ. Duniya kɛnɛyaso b'a laɲini ka mɔgɔw bolo ci mɔgɔ minnu ka kɛnɛya lafɛgɛyalen don.